ده أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين. أم بدون أم بفلوك على فو كعلى بركة كعلى ولي مندو أم بكلا كوفو مالكونا مالكوفة جولنا نقندو به أني كلورنا نقندو به أني مالي ريجون به أني سيركل به أم بدون من غلوبانا سيسان أنا أم بدون من يبانا سيسان أنا أم بدون من مديرتي في ريزو شوشولا أنا فولي بيوي أنا دعو أنا بركة وكوفة ني الله سنا على كرب بانغني صلى الله عليه وسلم مولود نبوي سانوسا أمي مولود جنرال كنيون في كمولود با كنيون في أنا سيدا كوننا نو كرا أمي سروكا تشارسيسا كسانتو بكي مولود لا كارتيولا دوغولا بوغداولا أني توغداولا ني الله سنا أنا جويلا مراكون دوغلا مي واكروي بوغدالا مي ساديوبوغو نولوغو ساتيبوغو na ala sona luka mauludu dati inshallah odi samedi nataya le 14 kaduguje le 15 la kabe dumashima obeke wakoro Sadiobougou la ambalma ke anantirike nanje nyonge nanzri nyonge burama kulubali ani akoroke zumana kulubali ka fara badem balajele ka anu uka dutiku uka wole antro ka faranga musorba uka kafanga na mauludu nyanamaya ukayorola ami kuna fon dasisa jula krefe dugube jula marabbe jula na noga dugube mogo kulubana mogo nyebana mogo kuna fon insoro am belajele wele me samedi do wulada fe ka duguje dimanche la obena le 14 11 mois l'année 2020 am be kata nyon toro buda bayna anga ala kira bangani ke sallallahu alaihi wasallam kira bangani nyanamayali hali ni aw mogo flado akana jo ayera hanni foy tabulu tige jala ko nyimi ka kira togofo baraji bala min ka bo wala boyani barkani karama beke awye katoyi mais on ga ko on ba fo ngo setani on ba fo ngo setani ngo chuga tamulu bo setani chuga tamulu chuga tna sura bada fanga tadike ibi je do ko ka doke ambalma ke broma ale jena doko ka doke jena doko jume ka jenini musaka o bole kata mauludu nyanamaya o ka dugula vraiment o ko boy abi dugu dawla ka dugu noro ka dugu la ko do sisa jamana keme flani ko de bi kanga Sadiobougou dobi ni yela internet ka hanni asabe saba mbora ya ndala le ka kunya no ka dugula an se joli mi ngaray o bla la internet réseaux sociaux ka otma abga sababu e dugu bi la ko do dugu bi barka dugu do bi be wadu yɛrɛ bɛ kisi wa nafolo yɛrɛ bɛ bɔ dɔrɔmɛ bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ ala tɛ sɔn fiyewu olu ka siri dafɛna tuguni kira bangeni bonya yɛrɛ kɔsɔn o tuma an b'a ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ an bɛɛ ka dugawu kɛ an balimakɛ ye ani an bɛɛ ka jɛ k'an balimakɛ ladege an ka mawuludu labɛn an ka sigidaw la ani an ka tugudaw la an seko bɛɛ lajɛlen la hali ni foyi t'i bolo jisuma kɔ o ɲini i ka silamɛw wele o kana kira jogow fɔ a ka jisuma min se b'i ye o kɛ kɔ kira ko la ni i se kɛ ali ko la kuma dɔ ni ali ma dɔn ye i bɛ nimisa mais n'i se kɛ alakira ko la ala b'o dɔn fitiri wale tɛ ala ye ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an sago d'a ma san caman mawuludu ala ka yir'an na nin don ala ka donba yir'an na an ka arajosow fana wele bɛ kɛnɛ kan an ka foli b'u ye an ka dugawu b'u ye an ka barika da an balima minnu fana bɛ kɛnɛ kan yan an ka foli bɛ bɛɛ ye an ka dugawu bɛ bɛɛ ye a balimakɛ don ali badra sangare haza salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh shukran lakum